n'i taara yirisiɲɛ jugu dan i ka du kɔnɔ foyi t'i k'a kɔrɔ ni ji jugu tɛ waati foyi tɛ ma fo n'a kɛra suma jugu ani den jugu ye. an b'a ɲini ala ka ala k'an kisi o ma. Ala Taala de ye ala kira bonya. Wallahi k'a sɔrɔ adamadenw tɛ Ala Taala de ye ala kira bonya ka tila k'a bonya kɔ k'a yira ka n'a fɔ tuguni warafa n'ala ka se kira kan ala kira y'i tɔgɔ kɔrɔ ta k'a bonya Ala Taala kɔrɔ. Ni seli waati sera sisan n'a fɔra ashhadu an la ilaha illallah an si kelen tɛ yen min mɔkɛ tɔgɔ bɛ fɔ. I mɔkɛ mana baara kɛ cogo o cogo diɲɛ kɔnɔ i fa mana baara kɛ cogo o cogo a tɔgɔ tɛ fɔ. Jɔn tɔgɔ bɛ tugu ala tɔgɔ la Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bale ani silamɛw n'i ye fɛn o fɛn kɛ ala kira ko la i b'a k'i yɛrɛ de ye. Wa b'o cogo la n'i banna ka fɛn o fɛn kɛ ala kira ko la i ka da la k'a fɔ alikiyama jɔn don i bɛ n'i jɔ ka ni jama sanuma ye taatɔ ye a jinɛ kɔnɔ k'e n'i ka kunnafoniya taatɔ ye jamana kɔnɔ. Bari maa o maa bɛ dalilule ɲini na k'a fɔ maaw dara tuma bɛɛ nin t'i dɛnɛ nin ye bida ye dɛ a bɛ tan a bɛ tan n'i y'a ye maa o maa ka baara la kunnafoniya se tɔ la a tigi ma. Bari jagoya dalilu ɲinina tɛ kɛ maa si i ti laban ka kɛ foyi ye ni maa si tɛ. Maa si ma kɛ dalilu ɲinina ye mɔgɔw la jagoya la f'a tigi ka laban ka kɛ hasidi ye. Bari i bɛna to tiɲɛ ɲini na a bɛ taa laban mun na ni ala ye hɛrɛ kɛ maa dɔ dɔrɔn o tigiya to jigin dusukun na. Bari ali silamɛw ala k'an kisi ka bɔ ma. N'i y'an sera kɛnɛ in kan bi nisɔndiya don a se don Sheikh Umaru Faru Kulubali ale yɛrɛ tɛ dɛ a ka bolo ka sigi n'o ye a denkɛ Bashir Kulubali ala n'ale awa ale sababu ale n'an ka ɲɔgɔn dɔ sababu an ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la CSB la a y'a kanu k'an lajɔ an yɛrɛ t'a dɔn ko f'a ka foli kɛ wallahi kabini n ye nin ye don min n y'a dɔn nin tɛ maa wɛrɛ ni ala kanubaa tɛ o ye ko nin majigi min b'a la n ye layidu d'a ma ko n bɛ taa an ka cɛkɔrɔba kɔ ka so.